Absulayi malaktika don kibaru kɛnɛ kan bi araba ye janvier kalo tile 13 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibara minnu b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Sopafer n'ale ye cigɛda ye min sigilen bɛ terrain ko koɲɛ kunna olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko terrain kɔni bɛna bila sira kɔni ka Mali la ala tɛmɛ ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ kɔnɔ na o de ye ka fɔ Ibrahim Mayiga ni ale yɛrɛ ye nin cɛkɛda in ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra ka ɲininkali dɔw jaabi kunnafonidila dɔw fɛ o ɲininkali ninnu jaabi kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye terrain ko ye ko o baaraw kɔni bɛna sen ka ala tɛmɛ hali bi o ɲininkali kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛna se ka don kelen fɔ ni terrain ko ye baara ninnu daminɛli la nka ko min ye san 2021 kɔni san ka ban ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan wa terrain bɛ boli Mali kɔnɔna la ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko jani nin baara in kɔni ka kɛ fɔlɔ ko baara ɲɛbila dɔw bɛ yen nɔ ko olu de bɛna kɛ fɔlɔ o baara ɲɛbila ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ terrain sira minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko k'olu dilan ani min ye k'a fɔ minɛn minnu bɛ kɛ ka terrain kɔni dɛmɛ walasa a ka baara bɛ se ka nɔgɔya mobili b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan ani terrain kuraw yɛrɛ bɛna san walasa baara in bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko a danganiya kɔni b'ale bolo k'a fɔ ko baara in kɔni bɛna kɛ ɲinan sanni kɔnɔna la ko sabula min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u dɛmɛ walasa baara in bɛ sigi sen kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko terrain jɔlen k'o kɛra kɔlɔlɔba ye an ka jamana ma ko kɛrɛnkɛrɛnnenya musaka ko fanfɛla ma ani min ye dugu caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔ olu tɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔ ni terrain kɔni tɛ ko terrain jɔlen na ko u ka taama ka gɛlɛ kosɛbɛ nka ko ni terrain kɔni baara kɔni bilala sen kan ko o bɛ kɛ nɔgɔya ye dugulamɔgɔw bolo wa min yɛrɛ an ka jamana musaka ko ye ko caman kɔni bɛ bɔ a gɛlɛya la ko sabula ko terrain bɛ musaka caman kɔni na don an ka jamana kɔnɔ ayiwa hali bi a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni terrain ko ye olu amina ko ba bɛɛ lajɛlen belebeleba ye ko wa ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni baara in bɛ kɛ cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bafula bɛ sɛrɛkili kɔni na a yira k'a fɔ ko bingani wale dɔ taara ka ɲɛsin taamala dɔw kɔni ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko min ye tɛnɛndon ye janvier kalo tile 11 kɔnɔna la ko Bafula bɛ ale yɛrɛ ni Togoto ni Kita cɛla la ko binganikɛla dɔw kɔni binna taama mobili dɔw kɔni kan ayiwa ko ni bingani wale la a yira k'a fɔ ko min ye majugu ninnu ye ko u ye mobili kɔnɔ mɔgɔw kɔni bolola fɛnw caman kɔni minnu la ani min yɛrɛ mobilitigi ninnu kɔni ye ko u ka miliyɔn 5 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni taara ni majugu ninnu kɔni bolo hali bi a yira k'a fɔ ko ni bingani wale in kɔni na ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ o joginna wa ni binganikɛla ninnu tun ye maa 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye kɛlen u ka ni waleya ninnu kɔni na ko ni makofɛlɛ ninnu kɔni taara ma t'a dɔn u taara yɔrɔ wa a ma dɔn maa kelen mun kɔni don ayiwa hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ décembre kalo tɛmɛnen ni waleya ɲɔgɔnna delila ka kɛ tuguni min ye Bafula bɛ kelen mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Tomora commune kɔni ye ayiwa Bafula bɛkaw kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔn kasalen don nin ko in na ko min ye jamana ɲɛmɔgɔ ka wuli ka lajɛli kɛ walasa olu bɛ se ka kisi ni majugu wale ninnu ma cogo min ko sabula ko ni wagati la olu kɔni kɔnɔna gannen don ayiwa kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Yanfoyila mara la a yira k'a fɔ ko san 2020 kɔnɔna la sirabaga kasara min kɛra ye ko o bɛ taa 85 kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko EVECOA ni ale ye Mali ni Côte d'Ivoire furancɛ ye ko protection civile maa minnu bɛ yen nɔ olu ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka sɛbɛn bɔ tɛnɛndon min ye janvier kalo tile 11 ye sirabaga kasara min kɛra yen mara kɔni na ayiwa sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko sirabaga kasara min kɛra ko o bɛ taa 85 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o 85 la maa minnu ni tora o sirabaga kasara la ko ye maa 3 ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu ko ye maa 143 kɔni ye ayiwa o hukumu na a y'a yira k'a fɔ ko hali bi ale bɛ min ɲini min ye taamalaw ye n'u bɛ taama sira ninnu kan u ka mobili kɔni boli dɔɔni dɔɔni walasa sirabaga kasara kɔni bɛ nɔgɔya cogo min ayiwa a ka sɛbɛn kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ tuguni ko min ye san 2020 kɔnɔna kelen ye ko tasuma kasara min kɛra ye ko o bɛ taa 16 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko wa ko o kasara ninnu bɛɛ lajɛlen na tiɲɛni caman kɔni donna a tigiw kun ko sabula sow jenina ani bololamina caman kɔni o fana jeni ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ o mun kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna n'olu kɔni y'a yira na k'u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila tarata don min ye janvier kalo tile 12 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko ye maa 23 ye ayiwa ko maa 28 fana kɔni bɛ yen nɔ olu kɛnɛyara maa 4 bɛ yen nɔ olu fatura
Ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la o ye maa 7,687 ye o maa 7,687 la maa minnu bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minɛ u la o ye maa 236 kɔni ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya di olu ma k'o ye maa 5,354 ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o tulo kan aw ni ce aw kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata